ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Assalamu alaikum. Cher Abdul Rashid Anwar Saïb, représentant du 5e calife, Hazrat Mirza Masroor Ahmad, Amir Saïb du Bénin, président des sessions, honorables invités, chers participants, chères participantes à la 27e Jalsa Salana du Burkina Faso, je vous dis Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa'uz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. C'est toujours un très grand plaisir pour moi de me retrouver face à cette auguste assemblée constituée donc par les participants à la 27e Jalsa Salana du Burkina Faso. Un plaisir qui n'efface pas donc toute la lourdeur de la tâche qui m'est confiée, qui est donc de présenter un sujet à l'ensemble des participants, un sujet donc qui est intitulé « Le renforcement de la paix individuelle et sociale par le travail ». Alors, pendant ces 25 minutes qui me sont accordées, je ferai un effort avec l'aide d'Allah de faire comprendre à tout un chacun en quoi est-ce que la beauté des enseignements islamiques permet de nous faire comprendre comment le travail peut aider chaque musulman, peut aider chaque personne à avoir la paix individuelle et à propager la stabilité sociale. Donc voilà la tâche qui m'est confiée et j'espère donc pouvoir, d'ici la fin du temps qui m'est imposé, être à la hauteur de l'exercice. En introduction, il faut déjà dire que quand on parle de paix individuelle ou quand on parle de paix sociale, pour les lecteurs, déjà notez que les chercheurs, qu'ils soient illustres ou qu'ils soient anonymes, ont toujours produit des écrits, ont toujours produit des travaux sur la paix, aussi bien dans sa dimension individuelle que dans sa dimension collective. Vous allez trouver dans des livres de philosophie, dans des livres de psychologie, vous allez trouver des sociologues qui en parlent, des théologiens, où chacun se targue de détenir la recette pour parvenir à une véritable paix individuelle, pour parvenir à une véritable paix sociale. Toutefois, triste donc est de constater que jamais la question de la paix individuelle ou de la paix collective ne s'est autant posée que dans notre siècle, le XXIe siècle. Alors, le monde contemporain, on peut le dire, traverse une des pires crises de la personne, une des pires crises aussi de la société. Chacun de nous le constate. Alors, malgré donc l'évolution sans précédent de la science, qui est censée être au service de l'homme, et la globalisation du monde, qui est censée faciliter donc les relations entre les humains, il faut dire que les hommes, ils semblent étouffés dans leur milieu. Les hommes et les sociétés semblent se désintégrer. Comment alors comprendre un tel désenchantement? Alors, le travail, est-ce que le travail peut aider à sortir de cette situation quand on sait que dans les pays dits développés, de nombreuses personnes ont du travail, bien rémunéré, mais se permettent quand même de trouver les moyens de se suicider. Les médias en relatent chaque jour. À travers donc cet exposé, nous avons la lourde tâche de montrer comment le travail peut améliorer la paix individuelle et sociale à la lumière des enseignements islamiques. Alors, pour aborder le sujet, nous avons organisé notre communication donc selon un plan. D'abord, nous allons définir les termes qui constituent l'exposé, pour permettre à chaque participant de mieux comprendre de quoi il s'agit exactement. Et nous mettrons un gros plan sur
la crise du travail et de la personne au sein de la jeunesse, certes, bien sûr, mais au sein de toute la population. Ensuite, nous aborderons le point sur le lien entre la paix intérieure et le travail selon les enseignements de l'islam. Alors, chers participants, honorables invités, quand on parle de la paix individuelle ou de la paix intérieure, c'est quoi exactement? Bien sûr que je ne prétends pas ici vous donner une définition sans reproche. La paix individuelle, c'est le fait d'être en accord avec soi-même. Un être, une personne qui est en accord avec lui-même. Le fait de se sentir, donc de sentir la plénitude. Le fait de faire un avec sa personne, de se sentir utile, d'être au contrôle de sa personne et de maîtriser ses désirs. Ça, c'est la paix individuelle. Alors, quand on parle de la paix sociale, c'est la stabilité sociale. C'est le bon voisinage, l'amour entre les individus, le respect des droits d'autrui, le sens du patriotisme, le sens de l'intérêt général. Vous voyez donc déjà, si l'on met en connexion ces deux aspects, il s'agit ici de dire en quoi est-ce que le fait d'être en activité peut être utile d'abord à nous-mêmes, puis à la communauté et à la société. Parlant de la crise du travail, avant tout lien entre donc le travail, la paix intérieure et le social, et la paix sociale, il s'impose à nous de faire un gros plan sur cette crise-là. En particulier donc les pays en voie de développement, on le constate au Burkina Faso et ailleurs. Il n'est point besoin d'être un spécialiste des questions d'emploi pour se rendre compte que l'offre d'emploi est largement en deçà de la demande et des attentes de la jeunesse ou même de toute la population. Ce n'est pas la jeunesse seule qui manque de boulot, même si c'est le cas de la jeunesse qui est le plus en vue, c'est toute la population qui semble manquer de quoi faire. Par exemple, dans nos campagnes, après la saison pluvieuse, il y a très peu de personnes qui ont de quoi meubler leur temps en attendant la prochaine saison. Et dans les villes, un phénomène qui ne fait que se développer, qu'ils soient scolarisés ou non scolarisés, le phénomène des grains qui se développe dans les quartiers, le phénomène des grains qui se développe dans les villes, où des jeunes sont assis à longueur de journée en train de prendre ce qu'ils appellent le thé pour certains et autre chose pour d'autres. Toutefois, il faut reconnaître que la jeunesse a aussi sa part de responsabilité. Dans cette crise généralisée de l'emploi, même si, comme je l'ai dit tantôt, les gouvernants ne sont nullement à innocenter sur le sujet, sont les premiers responsables et doivent réunir les conditions pour que chaque Burkinabé, chaque jeune, où qu'il soit, puisse donc se mettre en activité pour être utile d'abord à lui-même et puis être utile donc à son pays. Alors, pourquoi on observe une telle situation au sein de la jeunesse et au sein de la population? Je relève un certain nombre de caractéristiques, pas seulement propres à la jeunesse burkinabé, mais de façon générale propres à la jeunesse africaine. L'attentisme, ce que j'ai appelé l'attentisme, le manque d'initiative et les préjugés. C'est l'une des caractéristiques principales, donc, le manque d'initiative, l'attentisme, l'une des caractéristiques principales de la jeunesse. En effet, la majorité écrasante de la jeunesse de notre pays, et d'ailleurs, attend toujours que son salut lui vienne de l'État, pour ceux qui ont un minimum de diplôme. Chacun donc a fait de la fonction publique une fin en soi et espère à travers elle se garantir une stabilité sociale solide. En témoignent donc ces milliers de jeunes burkinabés qui ne pensent leur avenir professionnel que dans la fonction publique burkinabé. Pour ceux qui n'ont pas été scolarisés, leur espoir repose d'une part sur l'État et de l'autre sur la volonté de quelques hommes politiques. Vu la proportion de chômeurs de tout âge dans notre pays, on peut dire, sans peur de se tromper, que la solution de cette crise ne se trouve donc pas dans cette attitude d'absence d'initiative et d'attentisme. À force d'attendre que la solution vienne d'une quelconque entité, beaucoup de personnes vont finir par traverser la fleur de l'âge sans avoir eu le courage de se satisfaire et de réaliser leurs rêves.
Une autre caractéristique très rapidement pour terminer par rapport au gros plan, c'est l'attitude donc que les jeunes ont face au métier. D'un côté, on assiste à une situation où les jeunes veulent tout de suite atteindre le sommet du succès, et de l'autre, on observe des jeunes qui sont favorables à tel métier et défavorables à tel autre. Le choix des métiers. Je veux tel métier, je ne veux pas tel métier, ça ne m'intéresse pas. Il y en a qui préfèrent rester sans rien faire que de prendre des métiers qu'eux considèrent comme dévalorisants. Autrement dit, tous les jeunes sans emploi souhaitent aujourd'hui travailler dans un bureau climatisé, donc habillés en costume cravate, rouler dans des grosses voitures. En revanche, très peu entrevoient leur avenir dans des travaux dits manuels, les travaux de la terre, les travaux dits salissants. Bien qu'on soit donc tous d'accord qu'il y a peu de travail pour la population, tous conviennent avec moi qu'avec de telles attitudes, où certains métiers sont plébiscités alors que d'autres sont proscrits, le peu existant peut bien ne pas donc trouver preneur. C'est bien de cette réalité qu'est née la crise du travail, qui constitue un danger permanent pour les personnes et pour la société dans son entièreté. Quel est donc le lien entre la paix intérieure et sociale, le travail selon les enseignements islamiques? L'islam, on ne cesse de le dire, est une religion holistique qui prend la vie de l'homme dans sa globalité, qui ne néglige rien, qui prend en compte tous les aspects. Allons-y puiser dans le Saint-Coran, dans les hadiths et dans les écrits de nos chers califes, du Messie premier alayhi salatu wassalam, pour voir qu'est-ce que ces hautes personnalités ont dit par rapport au travail et à son lien, et le lien qui existe donc avec la paix intérieure et donc la paix sociale. Nous n'allons pas aller trop loin. Les 10 conditions de la bayat. Chaque Ahmadi connaît ce livre-là du Messie premier alayhi salatu wassalam, les 10 conditions de la bayat. Dans la partie introductive, le Messie premier écrit: les personnes qui vont constituer ma communauté ne doivent pas être des musulmans paresseux, avares ou inutiles. Ça, ce n'est pas moi qui l'ai dit. Le Messie premier précise dès le départ que ceux-là qui vont accepter entrer dans sa communauté, monter sur son arche, ne doivent pas être des musulmans paresseux, avares, inutiles. Ce sont des qualificatifs très forts qui méritent que chacun de nous, en tant qu'Ahmadi, médite très fort donc sur ces qualificatifs-là. Paresseux, avare, inutile. 3 qualificatifs qui résument en eux tous les liens qui existent entre le travail, la paix individuelle et sociale. Un musulman paresseux, c'est un musulman qui ne met pas son corps et son esprit à l'épreuve du travail. Un musulman paresseux, c'est un musulman qui ne se met pas en situation de disposer des moyens pour s'acquitter de ses responsabilités financières vis-à-vis de la Jamaat. Chers invités, un musulman paresseux, c'est aussi un musulman inutile à lui-même, car il n'est pas capable de s'occuper de sa famille et de ses proches, ni de vivre en harmonie avec lui-même, mais surtout inutile à l'humanité, car il ne propose rien pour améliorer ce qui l'entoure. Enfin, un musulman paresseux, c'est un poids pour l'humanité, un poids pour la société. Chers participants, un très grand auteur dit, un Français, il s'appelle Voltaire, le travail éloigne de nous 3 grands mots: l'ennui, le vice et le besoin. Quand on met son corps en activité, quand on met son esprit à l'épreuve du travail, on fuit 3 grands mots, 3 grands péchés qui sont l'ennui, le vice et le besoin. Ce sont 3 grands mots qui sont les ennemis de la paix intérieure et sociale. Une personne inactive est quotidiennement encline à des pensées parfois négatives. Le moyen le plus efficace de se défaire de telles pensées, c'est de se mettre en action en gardant en ligne de mire un idéal qui dépasse sa propre personne pour inclure l'humanité tout entière. Ouvrez le livre « Problèmes des temps modernes et solutions de l'islam ». Le 4e calife,
il le dit noir sur blanc. Lorsque vous êtes assis, vous n'avez pas de travail, vous n'êtes pas actif, immédiatement votre pensée ne se tourne jamais vers ce qui est bien. C'est toujours vers ce qui est mauvais. Et la meilleure façon de se défaire de ces mauvaises pensées, c'est de se lever immédiatement et trouver quelque chose à faire. Une personne qui travaille n'a pas le temps d'être méchant. Une personne qui travaille n'a pas le temps de penser du mauvais d'autrui. Une personne qui travaille est une personne qui pense toujours comment améliorer la situation de l'humanité. Lutter pour la cause de l'humanité procure à l'homme une satisfaction interne qui lui permet de garder un équilibre quelconque, quelles que soient les turbulences qu'il traverse. Lorsque jour et nuit vous êtes actif, et que votre objectif ce n'est pas seulement de s'occuper de votre petite famille, mais que votre objectif c'est de faire en sorte que l'humanité connaisse des jours meilleurs, il est clair que vous avez une certaine satisfaction morale qui vous donne le courage de mobiliser toute votre énergie pour continuer à être actif. Parce que vous ne voyez pas seulement vous et ceux qui sont à côté de vous, mais vous embrassez l'humanité tout entière. Voilà la caractéristique première que doit avoir un Ahmadi, tel que le Messie premier l'a fixé donc dans les 10 conditions de la Baya, pour dire, nous Ahmadis ne devons pas être paresseux, ne devons pas être avares et nous ne devons pas être inutiles. Et j'ai eu tout le temps de présenter ici c'est quoi un musulman inutile, que chacun de nous lutte pour sortir de cette situation s'il y est, et lutte pour ne jamais se retrouver dans la situation où il est inutile. Allah nous dit que nous sommes le meilleur peuple suscité pour le bien de l'humanité. Voilà une phrase que chaque musulman aime à prononcer quand il lit le Coran. C'est super, nous sommes le meilleur peuple. C'est quoi le meilleur peuple? Le meilleur peuple, c'est les musulmans actifs. Ce n'est pas les musulmans qui n'ont pas de travail ou qui ne veulent pas travailler. Ils ne font pas partie de cette qualification de meilleur peuple. Nous sommes le meilleur peuple suscité pour le bien de l'humanité. Allah n'a même pas dit que pour le bien de nous-mêmes, pour le bien de l'humanité. Donc, être actif dans un cadre qui dépasse notre propre personne pour toucher l'humanité tout entière. C'est en cela qu'effectivement on peut répondre à cette grâce d'Allah qui consiste à dire que nous sommes le meilleur peuple suscité pour le bien de l'humanité. Le meilleur peuple, c'est les musulmans qui contribuent à améliorer le quotidien des personnes en difficulté, qui travaillent à garantir la paix à l'humanité, la stabilité sociale la plus solide. Voilà le meilleur peuple pour l'humanité. Alors, chers invités, chers participants à cette 27e Jalsa Salana du Burkina Faso, chacun de nous, ce n'est qu'un rappel, certainement le sait, luttons pour faire partie de ce meilleur peuple. Parce que ce meilleur peuple se mérite. Ce n'est pas donné, ce n'est pas naturel, ce n'est pas instinctif. C'est au bout de la lutte qu'on entre dans la cour du meilleur peuple, qu'on entre dans la cour des grands. La prière islamique nous informe que les mouvements physiques influent sur l'esprit. Ça, c'est une démonstration que le 4e calife est en train de faire. Une démonstration très sage. Qui dit que les mouvements physiques influent sur l'esprit. Et le Messie promis, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, fondateur de la communauté islamique Ahmadiyya, il a bien fait comprendre que la forme doit accompagner l'esprit. Car la forme est comme un récipient et l'esprit est comme de l'eau. Si l'on essaie de prier sans suivre, si l'on essaie de prier sans suivre les rites établis par le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, ce sera comme si l'on essaie de retenir l'eau dans la main. Sans récipient pour la contenir, l'eau finira par s'échapper d'entre les doigts. Dire que je suis un bon musulman, moi je prie 5 fois par jour, je vais à la mosquée, et vous n'avez pas une activité qui vous est utile vous-même d'abord. Vous n'avez pas une activité qui est utile au monde musulman et à l'humanité tout entière. C'est comme il a dit ici, c'est vouloir retenir de l'eau dans votre main. Vous avez beau durer, ça va finir par se verser et laisser votre main vide. Ça va ensemble.
Il en va de même pour la paix individuelle. L'on ne peut supposer que la paix intérieure naîtra en se coupant du monde en permanence. Ça, le monsieur premier fait une critique virulente de ces prétendus philosophes, de ces prétendus intellectuels qui disent que pour avoir la paix intérieure, il faut se couper de la société. Ne pas avoir affaire à l'évolution du monde. Rester assis chez soi, dans sa synagogue, dans sa mosquée ou quelque part. Se couper totalement du monde. Alors le Messie premier nous dit qu'il n'y a aucun mérite en cela. Aucun mérite en cela. Coupez-vous du monde. N'est pas péché. Le Messie premier nous dit qu'il n'y a aucun mérite à cela. Entrez dans le monde. Il faut conquérir le monde et montrer votre capacité à résister face aux dangers qui se placent devant votre route. C'est en cela qu'il y a du mérite. Donc, la paix individuelle doit passer par des sorties et des actions concrètes. En effet, Allah le Tout-Puissant déclare dans le Saint-Coran, chapitre 4, versets 96 à 97, « Ceux d'entre les croyants qui restent tranquillement assis, mis à part les handicapés, ne sont pas égaux à ceux qui luttent pour la cause d'Allah avec leurs biens et leurs personnes. Allah a placé ceux qui luttent avec leurs biens et leurs personnes à un rang bien plus élevé que ceux qui restent tranquillement assis. Mais à chacun, Allah a promis du bien. Or, Allah a élevé ceux qui luttent au-dessus de ceux qui restent assis par une grande récompense, c'est-à-dire par des degrés d'excellence accordés par lui et par son pardon et sa miséricorde. Un musulman ne doit pas trouver raison pour rester paresseux. Allah le dit dans le livre sacré et saint, ceux qui vont s'asseoir, ne rien faire, ils ne seront jamais comparés à ceux qui luttent nuit et jour pour servir l'islam avec leurs personnes et avec leurs biens. Les deux vont ensemble. J'aime à rappeler toujours que l'islam n'est pas né au Burkina. L'islam est né en Arabie. S'il n'y a pas eu des musulmans qui s'étaient sacrifiés leurs personnes et leurs biens, leurs moyens financiers, l'islam n'aurait pas arrivé à Cuba ici. Alors, nous aussi, pour aider le message du Messie premier à toucher les quatre coins de la terre, ce n'est pas par les takbirades. Il faut qu'on soit sur le terrain. Un jeune, un vieux, une femme doit se dire, Allah a promis que le message du Messie premier va arriver dans les quatre coins. Qu'est-ce que moi je peux faire pour aider ce message à arriver dans les quatre coins? Quelle activité je peux faire? Voilà l'importance de se mettre en action. Voilà l'importance de donner soi-même et donner ses biens pour la réussite du message du Messie premier, mais aussi pour établir une certaine paix individuelle en soi et une certaine paix sociale pour le bien de l'humanité. Alors, le Messie premier continue en disant que lutter pour la cause d'Allah signifie lutter pour établir la paix, la justice et le bien dans la société. Voilà le combat que nous tous nous sommes en train de mener. Depuis 3 ou 4 années maintenant, les Jalsa Salana du Burkina Faso, tous les thèmes tournent autour de la paix. La responsabilité individuelle pour cette année, les années antérieures, comment établir une paix définitive, comment établir une paix solide. Alors, si chacun de nous comprend ce message, ça veut dire que nous devons travailler à établir la paix. Nous devons être actifs dans le but d'établir la paix à travers la justice sociale. Rappelez-vous donc de ce thème du symposium pour la paix au jour a mis en avant la justice sociale comme le chemin incontournable pour parvenir à la paix définitive. La lutte pour obtenir la paix dans la société passe obligatoirement par la recherche de la paix intérieure au niveau individuel d'abord. Le croyant et la croyante sont appelés à lutter et œuvrer pour atteindre cette paix. Tout d'abord en se levant de leur doux sommeil durant la nuit pour se souvenir d'Allah dans la prière du Tahajjud, une prière dont le nom dérive donc de la racine de la langue arabe ayant trait à la lutte et l'effort. Le Messie premier va jusqu'à mettre en lien le travail, l'activité et la prière de Tahajjud. Voilà une prière, la prière de Tahajjud, une arme dans la main du musulman, un moyen incontournable pour atteindre un objectif. Celui qui arrive pendant le froid à se défaire de son sommeil pour se rappeler de Dieu, une telle personne ne peut pas être paresseuse dans la vie. Ce n'est pas possible. Alors si vous voyez quelqu'un qui dans la vie est paresseuse, surveillez-le. C'est clair que la prière de Tahajjud, il n'est pas dedans. Il ne le fait pas. Parce que celui qui arrive à suivre la prière de Tahajjud ne peut pas être paresseux. On se lève tôt le matin.
Alors, ce matin, chacun de vous a pu constater, malgré donc les désagréments de la pluie hier nuit, regardez à l'heure de la prière de Tahajjud, combien de gens étaient dans Djalsagar. Chers invités, Madame et Monsieur, donc les participants à cette Jalsa Salana, je puis vous dire sans me tromper que vous êtes sur la bonne voie, vous êtes sur la voie indiquée par le Messie premier salatu wassalam. Je reviens encore dans les 10 conditions de la baya pour dire, avec le Messie premier salatu wassalam, que celui qui offre correctement ses 5 prières par jour, avec sincérité, avec abnégation et dévouement, une telle personne ne peut pas connaître la paresse. Ça peut être amusant, sembler amusant, mais je peux vous dire qu'à cause des 5 prières par jour, il y en a qui ne veulent pas être musulmans. Faire les ablutions 5 fois par jour, prier 5 fois par jour à des heures prescrites, il y en a qui pensent, ou il y en a qui disent que ça c'est du travail. Mais nous musulmans, qui avons compris pourquoi nous faisons cela, eh bien, ça ne souffre d'aucune paresse. Offrir les 5 prières par jour a un lien avec l'établissement de la paix individuelle, un lien avec le travail et un lien avec la recherche de la paix collective. Ensuite, le souvenir d'Allah est source de quiétude et de tranquillité interne, tel qu'il est dit dans son livre. Allah laisse s'égarer qui il veut et guide vers lui celui qui se tourne vers lui. Ceux qui croient et dont le cœur trouve la tranquillité dans le souvenir d'Allah, oui, c'est dans le souvenir d'Allah que les cœurs peuvent trouver la tranquillité, ceux qui croient et font de bonnes œuvres. Il y a des gens qui ont la volonté, qui veulent être très actifs, travailler pour montrer au monde entier qu'ils sont actifs, mais qui chaque fois disent, moi je veux faire quelque chose mais je n'ai pas de boulot, et si c'est la volonté vraiment j'en ai. Alors, la volonté ce n'est pas par les lèvres, la volonté doit être active. Et voilà ici, si vous avez la volonté, levez-vous le matin bonne heure, pendant la prière de Tahajjud, et dites à Allah, j'ai vraiment la volonté de travailler, Allah ouvre-moi la porte pour être actif, utile à moi-même et utile à la société. Si vous êtes sincère dans votre demande, après cette Jalsa Salana, vous trouverez les résultats de votre lutte. Il est donc clair que la tranquillité intérieure est liée aux bonnes œuvres, ou en d'autres termes, aux bonnes actions. Le Messie premier sallam dit que tout le monde doit donc persévérer et ne pas devenir indolent dans la prière. En fait, le secret, tout se trouve dans la prière. Pour même être actif, il faut d'abord être actif dans la prière. Si vous êtes indolent dans la prière, ça va se ressentir dans vos activités si vous en avez, sinon ça va vous conduire vers la paresse. Et il écrit, je le cite cette fois-ci, « Oh Allah, tu sais à quel point je suis aveugle. Et qu'en ce moment même, je suis tel un mort. Je sais que très bientôt, tu me convoqueras et alors je me présenterai devant toi. Et nul ne pourra m'arrêter. Cependant, mon cœur est aveuglé et il n'est point illuminé. Oh Allah, fais descendre sur mon cœur une telle lumière que par son biais, mon cœur puisse être inspiré par ton amour et se dévouer à ton service. Oh Allah, accorde-moi cette grâce qui m'épargnera le malheur d'être ressuscité parmi les aveugles et de faire partie de leur groupe. » Malfouzat, nouvelle édition, volume 2, page 616. Voilà des prières par lesquelles on peut atteindre la paix intérieure. Et voilà une voie ouverte, un boulevard pour toute personne qui veut être active à se lancer donc dans l'activité. Les efforts faits par le croyant dans ce cadre finiront par lui donner la paix intérieure, tout en lui donnant une bonne formation qui l'empêchera de devenir paresseux dans les autres aspects de sa vie. En effet, le Messie premier sallallahu alayhi wa sallam ne voulait pas de paresseux dans la Jamaat, comme je l'avais dit tantôt. Le 4 mars 1889, le Messie premier sallallahu alayhi wa sallam a publié donc une annonce expliquant les buts et les objectifs de la Baya ou allégeance à l'Ahmadiyya. Je ne vais pas revenir sur ça, mais je conseille chaque Ahmadi à prendre ce livre-là, les 10 conditions de la Baya, et de lire, pas d'abord les 10 conditions, mais les objectifs même de la Baya,
et chacun de nous comprendra, devenir Ahmadi est une très lourde responsabilité. Responsabilité spirituelle, mais surtout aussi responsabilité sociétale et une responsabilité qui touche toute l'humanité. Et cette responsabilité doit nous pousser à être actifs nuit et jour. En servant l'islam, chacun de nous doit être prêt à se sacrifier comme celui qui est complètement saturé d'amour. Tous les efforts doivent se diriger vers la propagation des bénédictions de l'islam à travers le monde pour qu'une fontaine pure de l'amour d'Allah et de la sympathie pour l'humanité puisse couler dans chaque cœur et se rencontrer à un seul endroit pour ressembler à une rivière de croyance. Un hadith du Saint-Prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, si j'ai bonne mémoire, qu'il faut conquérir le monde, chercher le monde, comme si jamais vous allez mourir. Et rester attaché à la corde d'Allah comme si la minute qui suit, vous allez disparaître de la terre. Combiner ces deux, c'est rechercher la paix individuelle, c'est conquérir la paix sociale. Chers invités, je suis en train d'être long. Je vais conclure donc mon intervention en vous disant tout simplement qu'il faut retenir que la recherche de la paix intérieure, ce n'est pas une option pour le musulman. On ne se lève pas pour dire, ah oui, comme l'exposant a parlé, à partir d'aujourd'hui, je vais rechercher la paix intérieure. Ce n'est pas une option. Déjà, être musulman, c'est un devoir pour nous de rechercher la paix individuelle. Parce que si individuellement et intérieurement nous sommes bouleversés, il est clair que nous allons entacher la société de notre bouleversement et conduire à des crises que nous connaissons aujourd'hui. Que des gens s'arrogent le droit de tuer des innocents, s'arrogent le droit d'éliminer des personnes qui n'ont aucun lien avec eux, comme quoi ils sont en train de défendre l'islam. Voilà des gens qui sont intérieurement troublés. Voilà des gens qui sont socialement perdus et qui prétendent donner la voix aux gens. Alors, la recherche de la paix intérieure n'est donc pas une option, mais un devoir pour les musulmans. La mission personnelle de chacun de nous, c'est de travailler à protéger autrui de nos mauvais désirs et actions d'une part, et d'autre part, lutter sans relâche à travers le travail pour couvrir le plus grand nombre de gens de notre compassion, de notre soutien et de notre aide permanente. Mon exemple que je vais donner, qui va conclure donc mon discours là, chacun de nous entend parler de Humanity First Burkina Faso, Humanity First London ou Humanity First d'un autre pays. Chacun de nous est fier de ce que cette ONG fait comme activité, soigner les pauvres ou encore soutenir les personnes en difficulté. Comment est-ce qu'on peut soutenir des personnes en difficulté si on n'a pas de moyens financiers? Et comment on va avoir des moyens financiers si on n'est pas socialement actif? J'interpelle la jeunesse. J'interpelle certes tout le monde, mais j'interpelle la jeunesse, moi y compris, comme quoi l'atteinte des objectifs de la Jamaat islamique Ahmadiyya repose sur nos épaules. Levons-nous à partir d'aujourd'hui. Demandons à Allah de nous orienter vers ce qui est meilleur pour nous et meilleur pour la communauté et luttons pour qu'au Burkina Faso, ici, un jour, nous soyons capables, nous aussi, comme les jeunes d'autres contrées, de prendre tout un avion pour aller rendre visite à Ouzour. On en a besoin. Ce n'est donc pas dans l'inaction et la paresse qu'on va atteindre cet objectif-là. Chacun de nous est interpellé, qu'Allah accorde à chacun qui recherche du boulot pour être utile à lui-même, et qu'Allah accorde à cette auguste assemblée les bénédictions de son attention à mon égard. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wala ton min togodon wa ton togodra na yu kwera la sida an de na singa a singa men nan kabse ned ninga sambe kanu wa khalifa yuringa la na liban kabse wa mhambo nebni so fangil to wakawa yen lo gor pore a gom da juroga e la metia adam bi
tɩlgra pãng paasgo ne nen-buiidã ne tʋʋma a yeelame tɩ wakat fãa bãng bɛd-bɛda sẽn vẽnegba wala sẽn solge b wata ne tʋʋm buud toor-toore n na yɩɩlẽ n wa ne ninsaal tɩlgre la ãdem-bii tɩlgra a pʋda neb yʋɩka n yetɩ philosophe psychologue sociologue gombãmbã yaa nasaarende la sã yetɩ philosophe yaa bãngdb nins b sẽn tõe n tags hal n bãng sẽn na wate psychologa yẽ yaa ned ninga sẽn tõe n bãng sẽn be ne ãdem-biiga sociologa yẽ yaa ned ninga sẽn mi ãdem-bii sẽn na n vɩɩm ne a to-to-to tɩ wẽn ka zĩnd ye la yeelame tɩ bãng bɛd bãmba fãa gillã b ned kam fãa gill tẽedame tɩ yẽ na n tar minim sẽn tõe n wa ne ãdem-bii laafɩ la nen-buiidã fãa gill laafɩ la yeelame tɩ bãng yaa tɩ wata ne sũ-sãanga tɩ tõnd sã n bãnge tɩ zamaan nins b sẽn looga nebã rag n ka gomda yell ninga sẽn na n wa ne ãdem-bii basem yam ne ninsaalba basem yam ne yãgbo wala b sẽn gomda rũndã zamaana ye a yeelame tɩ zamaan kãngã yaa a bɩ a tedg wẽng zugu la tõnd na n maana wãna n faame sabab wẽng kãngaane a sokame tɩ yaa ne tʋʋm-bi la tõnd tõe n põsg sabab wẽng kãnga a yeelame tɩ gom-kãnga a yẽsga a goamda pʋgẽ wã a yeelame tɩ bãmb tara tʋʋm sẽn yaa tʋʋm zɩsgo na yɩɩl n paam n wĩngi nebã sẽn na n tʋme n paam ãdem-bii basem yama ne nin-buiidã fãa gill basem yama a yẽ tɩ yaa sɩda n na yɩɩl n tɩ sõsga manege yẽnda na n welsa gom-biisi sãnda na yɩɩl n tɩ paam n faasme gomda zu-roogo a yẽ tɩ yaa sɩda tɩ yẽnda na n gomame sẽn kẽed ne tʋʋm kaoolga wɛɛngẽ la ãdem-bii tekra wɛɛngẽ la bũmb ninga sẽn tõkde ãdem-bii basem yama ne tʋʋma lislaoongã sẽn segl to-to ninga a yet tɩ yaa sɩda yã wã yaa weelsgo gom-biisã weelsgo a yeelame tɩ ãdem-bii basem yama yaa sek n menga la tʋm ne sẽn menga tõogo la leb n nafs to a yeelame tɩ yaa sɩda la leb n tõogs menga la s gũusg yõora yam leoogo a yet tɩ zamaana tɩlgrã yẽnda yaa wa yag sõme la nebã nong taaba bãmb ne taaba la gũus taab hake la ba yira nonglem la leb n nongs to ne bũmb ninga fo sẽn nong ne sẽn menga a yeelame tɩ tʋʋmã yaa nug tʋʋmde wala gooneer b nug n tʋʋma wa koobo la wala rũmsa gũubu a yeelame tɩ tʋʋm kaoolga tɩ b na ka tõke t'a na ka tõk bũmb ninga sẽn be tʋʋma ne ãdem-bii basem yama sʋka a yeelame tɩ yaa ne ãdem-bii basem yama sõmmame tɩ b reng n wa ne makre n yaa mak kãsenga sẽn kẽed ne tʋʋm kaoolg ninga sẽn tar tẽngõng kãngaane tõnd tẽngã n namsd n dĩmsd wã a yeelame tɩ burkina faso ka pa baood tɩ m yɩ bãng mita tʋʋm pʋgẽ la y bãnge tɩ neb ninsba sẽn dat b tʋʋmdã b yɩɩda tʋʋmda menga la le bãng tɩ tʋʋmã bɩ tʋʋm ninga sẽn be wã menga pa wala ra-sãmbã sẽn data soabã maa nebã sẽn data soaba ye la yeelame tɩ la y bãnge tɩ ra-sãmbã yɛsa bãmb menga yaa sababo n wat ne tʋʋm kaoolga n leb n paase baa ne goos neera taood dãmba a yeelame tɩ kor n zĩig gũudẽ ne nidg pãn-kaalgo la tags wẽnga a
ayelam ti jogda yembe Burkina Faso ra samma nenge opani digde pangi obleb ya neb son koronji ayam ti wusuk ra samba wusuk fa ton tenga ra samba wusuk fa obya neb sen en koronji en gudum bala ti bam yella mangra anan yi go ne ra poga bati san ya bangar kaset bila la tara la banti nirfa rasamba nirfa jili azimi bala entida tiye yilla mangra nan yi wala yi yilla mangra nan yi siga tongwa ayela meti banti Burkina Faso rasamba menga obya kaseto ne bamse entida bam yilla mangra be mangra nan yi go ne rapoa halin to tane bi ni se meng san pa kebe ekola bam menga tienda meti bam tara puire go ne ra nenge la politicien ba sanda nenge ayeti tun han na ingese en ken wala ne bi ni se son katara bi tuma shora wenge ton tenga yitun yela me tun yela gomde ti kayini tudgure ti bang ti tum kolga atima kabe ka korinjin gudun wa porin la tima be la kanni digir panga porin la tima be ayela meti korinjin wa wusuga menga a wusugura watin jitin kitame la tiba watane tum kolgo nya bala yama watinda ti yam yilla tum kolga na sheme yi ziga na tun ziga to bale nwa se ayela meti ne wusugo obji korwa hu ko shga nyinga kitadameti sanda wa kule le bani kimse kelan kapame obsenda gude obsenda rataye wakati kanga watamba da me le ba shuto neba ya zab do masa ne ba fa jili la mi kameti sababa menga yi bam menga neng ayam tira han nangese manham yalse tum da wenge yasa ayeti tum kolga anenga yemre yinda ya wala da samba mansma tuma wenge ayela meti nenga yemre tonna ngesam tonna yeme tira samba sanda obrata mbala an tum da moha bala ayeti abama wena ya tumda to damba wakat kanga ti sanda me bambebe ne en tunho tum sanda la ba tum sanda tona han lebron wa tona lebron nan jesi rasamba wusufa ya nebe nisba san katar tuma obrata me tum dunna romasi sa poussé la biela de fou beda la leben un jet ne mobilin damia mobilin beda ayeti hanges nenga to yasa inami kamete poda samba sendaten tum nugu tumde wala kobo ma tum sen jame dinisi neton fangi lihinna taba nsake ti tuma poda ne ba wusugo la nyam me leben tweme en sak ne yinda ti manham kangane nyak tum sandan jisre la bastum sandawa wakat kanga yam na mi kameti tum nisba son po yam han kanan tum nisba bam kanan pam wala tum dobe ayelam ti sit kanga me ya sababu on wat ni tum kolga la joule c'est un cassette ne ba point la zamana point ayeti bom ninga son tonkade adam bi basm yama ne zamana basm yam ni tumna ayela me te imama de winga me te l'islam ne son ti son ndawayi l'islam si ya kwima ya be soba an kanaf da toye tinda ayi shurutul mubayi awa poa be awa sal piga poa ayam ti kwima la be soba la net san katwen nafato ayeti yel bamba ataba
tigim da taba anta tokre ne tumde la adam bi basam yama la zamana basam yama ayela meti l'islama hiya kuima ni ya nit ninga san kan nit gida pang ne tumye ni l'islama san kan nit gida pang nan pam arjaka nyakan naf wennam sura poye l'islama han kan naf da mengye an kan naf da menga bala apatar tongo un tunza zakaramye la ro petobye la menga sen nan vime ne basam yamye ayeti siya tile akatin nafneba tak akatin nafneba bala aya ned ninga sen mpachen wane bum ninga hanna nafa zamana ye ay meti l'islam sen ya kuima aya jouler en kon zamana ay meti nasar mora yemren yele ti tuma jar da tondo ni yela tabo yini yel beda tabo yella yewa ya yire la junuvu la tolsom ayati yel bambab taba fa gili ya yel beda taba ya adam bi basm yama ne zamana basm yama beba ayati adam bi ninga san katumde darfa abe tagaso pogbala sahaninga tagaso wens poga ayati bom ninga sen ntin nzaton ne tagaso wensa ya ton son na tome tomni siba sen na nafe adam bisa ayati tomde sen na naf adam bisa ti tum sen na nafe nimbuida gilav yenda kitrame ta soba menga pame basam yam mpatolon yehde bafi bata wambe jule sport ya wala nda to yam ti viwa katemana la wena ma shake eden tarafa na mana kasetse ti radio ramo aza assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakiraɓe am haaloɓe fulfulde joni oɗon andi hono yo sadrol kudam Mamoudou Diallo kam dari yeso men joni o haali hono waajuji ɗi o hokki men hono lasaral handen o ko yottino fu aranden fu o noddi beero men mawɗo goɗum kan wonno Rachid Anwar kan wonno kan wari do inde kalifa men gonɗo handen o gaɗa majjum o noddi hono waruɓe ɓen fu o noddi horoje men o salmini e meɗen fu gaɗa salminago gon o warti jonkay o jangi kalimatu shahada o jangi kamdu basmala de o wari o fuɗɗi fa handen golle ɗen ndelle o wena hoore haala makko wonno ɗume wonno noyi gatten fa keɓen jam le gurdam men dow hoore fu ma noyi watte fa keɓen jam e le gurdam men le suudu baaba o wisini en daari jilla ma jamanuji kiɗɗi en tawatana joom en andal iɓe gaɗi wakkati fuu tinnare maɓɓe fa no ɓe gatta fa heɓe fa jam heɓe le leydi ga de en tawatana fi on hawray no jeyira fa warti e jamanu men handen en tawatana hono golle ɗen no won ɗon ɗum wonno jam heɓaka ñande Allah fu eɗen jiya ngam rafi jam e le gurdam men dow hoore fu a yiyatana goɗɗo on wala fu ko manki ɗum de ngara jiya o warito ɗum fu no hollake safare golle ɗen heɓaka ndelle soni Allah jaɓi ele annora qur'ana ma alsilamaku o warata o hokka en noye gatten fa jam heɓe o wi jilla ma ɗo o wara e tindinaji ɗin tindinoje ɗen o yiɗana o holla en ɗumi saabi hono rafi e jam le gurdam meɗen o wi go'o fu hono yimɓe mo jiiɗa fu forti juuɗe makko ni no jooɗi ko ɓuri hewde le jokolɓe ɓen mon fu sini jangi jande mum fa heɓi kamdu diplôme uji makko seeɗa a yetana tugaru makko fu latto ke gouvernement filana ɗum golle o heɓa jonkay o golla ɗon si o gollay fu ndelle kanko o wala fu golle goɗɗe no o nawtoro
ɗum waɗi ko heewi e jokolɓe ɓen a yiyana goɗɗon wara naywa tawi yiitay hono muuradu makko ɗum wonno hono koyɗi makko ɗum woni waray e ley ɗumani timmode e majji fa joni o wi ɗiɗaɓel majjum du ko heewi e ley jokolɓe ɓen mon fuu yiɗana tawi seni fey so janggi du heɓi kam du dereji makko o yiɗana o golla les bureauji mawɗi peewuɗi omo watta hono sayoji mawɗi mo fooɗa ma goɗɗo on du hono anni e makko fa o heɓane e mobile lobbel jonga ngel o fooɗata ɗum waɗi ko heewi e sukaɓen fuu wala jiita e nengal e gurdam muji maɓɓe ngam ɓe pooɗatana ko mawni seni e ndaari fuu hunde fuu haɗay heɓa heɓede jaam so wona jokkolɓe ɓen iɓe cuɓatana golle o wi se gonga Allah felore nde wona le gouvernement tan woni koye feede enen ɓendu felore nden no tawa e meɗen o wi seni en ndaari yimɓe cuɓatana golle enen andi Allah no hokkiɗen hono golle leydi ɗum wonno ndemri en maral en e ko nandi e muɗum nde yimɓe giɗa ɗum ɗon mo jiiɗa fuu yiɗana fawtiri no o watta faw heɓa hene hono nani yaade yeese tawi o tampay ɗum waddi hono kabaru probléme ji ɗe jiyeton hannden o wi seni en ndaari ɗum ɗon fuu wala fuu ko laati seni en naatile ɗum ɗon en tawatana en keɓowan saɗɗa mawɗo ele gurdam meɗen o wi seni en ndaari fuu hanana yimɓe ndaaro no gatta fa heɓa fa gurdam muɗum en wooɗa o wi ɗum waɗi ko arsilamaku no holla en mon fuu no haani tinno nanga golle ɗen fa satta fa heɓa jonka o nafa hoore makko o nafa koreji makko e suudu baaba ɗum waɗi fe seni en ndaari nulaaɗo men sallllahu alayhi wa sallama o holli o wi arsilama gollo hawta e on mo gollata imam mahdi on du o watti fa joni le sardiji bay a ɗon ke arsilami kuuɓuɗo no haani o laatuɗo ñeeñuɗo ɓannu sannen o gollowo ta o laato o bakili ma o laatu o jayɗo imo jooɗi o wi neɗɗo fuu mo gollata a tawatana jomum jaati imo torratana suudu baaba o torratana du fa handen arsilamaku ɗum o holli en les sardiji bay a no haani gooto men fuu daro gollana nafa hoore makko e nafa du suudu baaba o wi fa joni ndu o holli imam mahdi alayhi salatu wassalam les sardiji ɗon o hollana no en gatten fa kabden e ɗumanin e jayre nen o wi go'o fuu o watti e les sardiji ɗin no haani neɗɗo fuu daro jammaji tawi no juule tahajjudu o wi soni neɗɗo accuɗo doyɗi makko de wari ummi reedu jamma ke o waɗa naafilaji fuu a tawa tan on ɗon o heɓan ñeeñal ɓannu sannen o wala du no o heɓan du laawol no o watta o nafa hoore makko o nafa fa hannden suudu baaba ɗum waɗi ko nulaaɗo men sallllahu alayhi wa sallam o holli du Allah no hokkiɗen hono farillaji joyi neɗɗo fuu naatuɗo ele juule joyi ɗe tawi e ñeeñal imo julɗa ɗe wonande jama'are fuu o wi joomum a tawatana ñeeñal no woni e makko a tawatana du joomum wasata gollude gollal nafoojo hoore makko e suudu baaba ɗum waɗi seni o wi seni en ndaari fuu a tawatana ko heewi e yimɓe ɓe ɗum waɗi ɗum haɗi ɗum en jaɓagol arsilamaku ma laatagol arsilami en ngam goɗɗo on seni ɓe mbi'i no haani o juule joyi ɗe a tawatana o wawata ɗum waɗi jonkay ko Allah no holli e neɗɗo fuu ñeeñuɗo ɓannu soni wari fa juule joyi ɗe no jeyra fuu wi so Allah jaɓi kay Allah ittan jayre e ɓannu makko ɗum waɗi ko allahu subhanahu wa ta'ala o holli en ko imam mahdi on du wari holli en o wi inda no heewi arsilami en du hono biyoɓe kamɓe ɓe suufiyankoɓe iɓe taƴi koye maɓɓe wonande yimɓe ke kamɓe kay iɓe ketti nukkure maɓɓe feere jonka ɓe ndewa Allah o wi ɗum ɗo wona hunde nafoore soni a wiye arsilami fuu na haani an on du jillodira e yimɓe ɓen tawi paama probléme ji maɓɓe andu no gatton fa nangodiren juuɗe gollon fa itton saɗɗaji ɗin fa wurto e meɗen ɗum waɗi ko holi le qur'ana on soni en jangga suratul nisa'i Allah o waddi aya kan o holli Allah on wi'i dey iɓe kawta darjaji ɓen arsilami en mumini en golloɓe daruɓe jonka no habda fa ɓe mballa dina Allah kan e jawdi maɓɓe e sembeji maɓɓe tawi ɓe laata ko gotum wonande arsilami en portuɓe koyɗe tan e juuɗe no jooɗi gollanta arsilamaku o wi ɓe kawtata fey nokku Allah ɗon o wi Allah koye o barjan hono golloɓen durwoɓe fa arsilamaku yaha yeeso e sembeji maɓɓe e jawle maɓɓe ɗum Allah ɓurnan ɓen ɗon dow jooɗiɓe no porti koyɗe o wi gaɗa majjum dey Allah no foɗi ɓen kay fuu o barjan ɗum en arjannaji makko ndelle mo holla en
neɗɗo fu sine wi a arsilami fu no hani golla fa nawa keɓa nafa hoorema nafa suudu baaba o wi neɗɗo fu imam mahdi on o holli neɗɗo fu mo wala gollowo keɓa paama joomum hawtagol makko e jama'are makko nden wala fu fa'ida o wi no hani anen ɓen o hollino le haala makko ɗon o wi sini en daari arsilamaku waray le leyɗe men baleɓe ga o wi ɗum fuɗɗana le leyɗe araɓe mais araɓe en ɓen soni tawi no ɓe portino koyɗe e juuɗe tan ɓe jooɗino fu o wi arsilamaku yottata en no ga le afrique ga ɗi a tawatana kamɓe ɓen arsilamin arande ɓen eɓe durwi haddi sembe maɓɓe ɗum waɗi ko enen du en keɓi ga en arsilamaku ngun no hani enen ɓendu daroɗen e sembeji meɗen e jawdi meɗen kaɓen fawi tawi to haala imam mahdi hani yaare fu tawi haala kan yotto ɗon gaɗa majjum o wari o holli du o wi seni en daari handen o wi adunaru no le durwi ngoni jonin ngam yimɓe ɓen jam nani e yaade yeeso wala e ɗumanin nani ele gurɗam meɗen o wi ɗum ɗon du no holla en imam mahdi alayhi salatu wasalam o wari o tindini en dey no hani daroɗen garoɗen allah ngam mbi adama wala dabere wala fuu ɗumani sembe si wona ko allah wawni ɗum tan ɗum waɗi ko o wi dey hunde fuu ko ɓi adama heɓi le adunaru ndun wala fuu fa'ida si o heɓay hakkillo waalingo o wi hunde fuu wallata hakkillo bi adama du si wona du e ɗumani e mikkitagol inde allah o waddi aya kandule qur'ana ani kollore ke nani mikkitagol inde allah kan waddata bi adama o heɓa jam le yonki makko ɗon soni a heɓi jam le yonki ma du so allah muuyi fu koreji ma du heɓan jam heddi ɓendu keɓan jam ɗum waɗi ko holli no hani wakkati fu eɗen mikkito inde allah eɗen juula ɗum eɗen gaaro allah du fa allah e wawna en ko heddi gaɗa majjum du fa handen o holli o wi o waddi haala gom ko imam mahdi hokkiɗen hono yemiɗani du'are soni neɗɗo tawi an on a laati jeyɗo sannen a wawa gollal nafowoma e koreji maɗa fu o wi garoɗa allah kolla allah on tawi a fini reedu jamma garoɗa allah kolla allah ke an kay a bumɗo a wala aɗa yi'a ko heddi ndelle a garatana allah fa allah wattale ɓernde maɗa annura fa keɓa annura e ñande darangal ndel ɓe mbiyana wakkati on hantake so allah jaɓi fu jonka seni min keɓe wakkati min gettinan on ko heddi ɗum allah hokki en nanɗe nafooje wassalamu aleykum wa rahmatullah. alhamdulillah awa mi an ka sadar kudam ahmadiyya ye a kɛnɛ ko ka a ka siraw kɔrɔkɔrɔya k'a lɔn ko tigisi tɛ fɔ allah a n'an kunti muhammad mustafa sallallahu alaihi wasallam ala ko ala ka ciden awa walada min donna a bolo o ye walada ye mun kosɔn ka se ka kelenna daha ani jama ka daha ani baarada mun kosɔn ka se ka o ɲɛfɔ an ye donc min ye baara ye baara bɛna kɛ cogoya de mun kosɔn ka se ka daha ninnu sabati a ko tiɲɛ no waati caman na min ye lɔnnibaga ye dugukolo kɔ kan min ye philosophe ye ani psychologue ani sociologue olu saba ninnu bɛ ka miiri saga ni waati bɛɛ lajɛlen na mun kosɔn daha bɛ kɛ cogoya de ka se ka sabati dugukolo kɔ kan donc olu ka hakilinata ye jumɛn ye donc k'a sababu kɛ an bɛ don min na ko bi bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko diɲɛ ye samana awa an bɛ siècle min na min ye 21e siècle ye awa ɲɛtaga caman dɔ bɛ mun kosɔn ka se k'o kɛ a ko min ye dakurunya daha ye ale bɛ nana a warawara daha fɔlɔ min ye a terme ye an bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka se ka taari kɛ ale la daha ale ye i yɛrɛkun ka daha a filanan ani daha min bɛna don i ni i ka mara kɔnɔ i bɛna daha min kɛ ka se ka awa daha sabati baara min kɛ ka se ka daha sabati i ka mara kɔnɔ a sabanan baara a ko min ye daha kelenna daha ye bɛɛ lajɛlen ka ɲi k'a lɔn ko kelenna daha bɛ bɔ i yɛrɛkun yɛrɛ lɔ la i ka ɲi ka bama ni ni ye k'i ni kɛlɛ ka bɔ baara jugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛnen kɔfɛ awa ka i ka maaɲɔgɔn kanu o tɛmɛnen kɔfɛ min ye awa i ka hakilinataw ye mun cɛman ye k'i yɔrɔ janya ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ma min ye jama ka daha ye ale daha bɛ daminɛ fɔlɔ i ka sigiɲɔgɔnya ma i ka ɲi k'i ka sigiɲɔgɔn kanu o tɛmɛnen kɔfɛ k'i ka sigiɲɔgɔn ka hɛgɛ fana di a ma o tɛmɛnen kɔfɛ k'a yɛrɛ ko ele ye jamanaden ye o tɛmɛnen kɔfɛ n'o dɔ kɛra sa min ye daha bɛɛ lajɛlen o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati a ko o yɔrɔ la sa a sabanan o ye baara ye baara bɛɛ lajɛlen i ka ɲi k'a lɔn i ka ɲi ka baara kɛ i kana sigi bololakolo mun kosɔn i ka daha bɛ se ka sabati a ko tiɲɛ no n'an sera k'a filɛri kɛ burkina faso kɛrɛnkɛrɛnya ma ani farafinna kuru bɛɛ lajɛlen min ye daha ye k'a se ka sabati awa an b'a ye an ka filaninw min ye kamaledenw ye olu bɛɛ lajɛlen sigira
awa dɔw ye kalan kɛ ka diplôme babaw sɔrɔ mais o bɛ ɲinini kɛra gouvernement fɛ mun kosɔn olu ka se ka taari kɛ baara la gouvernement fɛ awa olu ka hakilinata ye lon dɔ la mun kosɔn ka yaala mobili ɲɛnamaw kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka sigi bureau kɔnɔ min climatisé don o tɛmɛnen kɔfɛ mun kosɔn ka se ka fini sanumanw don olu ka hakilinataw ye o tɛmɛnen kɔfɛ min fana ye sɛnɛkɛlaw fana ye ani kɛ yɛrɛ ye olu fana ka hakilinata caman fana bɛ yen mun kosɔn ko gouvernement ka se ka olu fana dɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ani politicien minnu fana bɛ mara fana kɔnɔ ko olu fana ka se k'o dɛmɛ donc n'o dɔ kɛra sa olu caman bɛ olu sigilen don awa mun kosɔn k'u bolo ɲini ka sigi mun kosɔn ka se k'o bɛɛ lajɛlen kɔnɔni kɛ a ko tiɲɛ don n'an sera ka jateminɛ kɛ min ye baara ye tiɲɛ don min ye an ka gouvernement ka baara ale de bɛ se ka lɔ ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen mun kosɔn ka se ka taari kɛ a bɛɛ la mais maintenant se t'a ye ka se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ bon anw fana an kana sigi k'an bolo fana kunu fo an ka baara fana kɛ mun kosɔn ka se ka ɲɛtaga fana sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko tiɲɛ don min imam mahdi alayhi salatu wasalam a kumana awa min baya condition 10 na a kumana k'a yira ko ka sigi ten i tɛ foyi kɛ awa o ye salibagatɔya ye a ko tiɲɛ o baya nin kɔnɔ ale kumana maa minnu bɛna na ka na taari kɛ nin baya nin kɔnɔ olu ka ɲi ka kɛ maa ye awa min ye maa jijatɔ ye o man kan ka kɛ sarabagatɔ ye o man kan ka kɛ tigɛgɛlɛ ye o man kan ka kɛ awa maa min nafa t'ura awa mara fana kɔnɔ donc o garadi saba nin o bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka banma mun kosɔn ka se ka taari kɛ donc imam mahdi alayhi salatu wasalam kumana o ra i ka ɲi ka kɛ maa ye maa min y'i yɛrɛ di alahu taala ma ka i ka nin koro k'a di alahu taala ma o tɛmɛnen kɔfɛ i fari fana ma faga awa i bɛ ka baara kɛ mun kosɔn ka se ka i ka balo ani i ka denbaya ka balo ani i ka sigiɲɔgɔn ka balo ani i ka jamana ka balo mun kosɔn k'u bɛɛ lajɛlen sabati a ko o yɔrɔ la sisan min ye baara ye n'an sera ka jateminɛ kɛ min ye lɔnnibaga ye awa a y'a tɔgɔ la min écrivain dɔ ye Voltaire ale sera ka filɛ min ye baara ye ni adamaden mana to ka baara kɛ tuma bɛɛ lajɛlen na awa ko baara ka jugu bɛ kɛ fɛn saba ye a fɛn fɔlɔ o ye juma ye awa i tɛna to lakolo a filanan awa kojugu kɛ bonda bɛ datugu a sabanan i ka mako fana bɛ dilan donc adamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka banma mun kosɔn k'a cɛsiri baara la a kɛra k'e yɛrɛ ye baara ye o a kɛra bɔrɔma baara ye o donc baara min a ka ɲi ka kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka hɔrɔnya sabati a n'a ka danbe sabati a ka mara kɔnɔ donc o yɔrɔ sa adamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka banba mun kosɔn ka jɛ ka cɛsiri kɛ donc a ko o yɔrɔ la sa min ye adamaden ɲuman ye min ye suratu nisa ye alahu taala kumana a ko adamaden min ka fisa ni adamaden bɛɛ lajɛlen ye awa adamaden min sera ka awa a yɛrɛ sama ka bɔ kojugukɛ ma ka a to ɲɔgɔn fana yamaruya ni ɲuman ka kɛli fana ye kumasurun fɛ donc o de ye maa ye min ka fisa ni maa bɛɛ lajɛlen ye a ko tiɲɛ don an tɛ se k'a fɔ an ka fisa ni maa bɛɛ lajɛlen ye imam mahdi alayhi salatu wasalam ale y'a fɔ k'a fɔ adamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka banma i n'i ka ala cɛ donc maintenant i ka ɲi ka baara kɛ a ko tiɲɛ don min ye adamaden ka farisogo ye farisogo ni a ɲini b'i fɛ i ka baara kɛ ni farisogo bɛ baara kɛ i b'a lɔ i ka farisogo tɛ baara kɛ a kelen i ka farisogo ka baara kɛ min a bɛ kɛ ni fana i ka nin fana ye a ko tiɲɛ don n'i ka farisogo dɔ bɛ baara kɛla n'i ka nin ye i ka ɲi k'a sigi ka jateminɛ kɛ a bɛ komi awa minan ani ji b'a kɔnɔ i ka farisogo kɛra komi minan ye awa ji min bɛ farisogo kɔnɔ o de ye nin ye a ko alakira muhamadu mustafa sallallahu alaihi wa sallam a ko a nana ni walada min ye min ye ala bato ye min ye ala weleli ye ni an ma ale ta ka se ka baara kɛ n'a ye kosɛbɛ a misaliya bɛ na kɛ komi awa an ye ji don an bolo awa ji min bɛ na woyo ka bɔ an bolo kɔrɔ awa an tɛna sɔrɔ sisan ka nafa foyi de sɔrɔ ji la donc o yɔrɔ la sa a b'a yira an ka se ka baara kɛ awa an kana sigi ka bolo koro a ye aya wɛrɛ kalan ka bɔ kuranna fana kɔnɔ aya ni alahu taala kumana a ko maa min awa olu sigilen don ani k'a sababuya kɛ tɔɔrɔ foyi t'u la mɛ o sigilen don bɔrɔlakolo tɔɔrɔ foyi t'u la o ma mandimɛ a ko olu maa ninnu ani maa min bɛ ka jija kɛ ale alahu taala ka sira kan n'o ka nafolo ye n'o yɛrɛko ye a ko ale alahu taala ka fisamantiya di maa min ma maa min bɛ jija kɛra ale alahu taala ka sira kan n'o ka nafolo n'o ka yɛrɛko ye ale alahu taala ka daraja d'u ma daraja min kɔrɔsan don et puis ale alahu taala fana ka layidu ta o ye layidu sanuman min a bɛna olu fisaya fana awa sini kiyama ka tɛmɛ sara min ka bon ka tɛmɛ mara awa maa min sera k'o boro kuru a ko o yɔrɔ la sisan n'an sera k'a jateminɛ donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye alahu taala ye min ye dannibaga masa fana ye ale fana a ka walanda fana kɔnɔ a b'a yɛrɛ k'a fɔ ale m'an dan ko an k'an bolo kuru ka sigi n'an y'an bolo kuru ka sigi a ko miiriyata dɔ de bɛ na adamaden kunkolo kɔnɔ awa min ye saliya ye o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ sigi ka to te min na o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛna kɛ namarakɛla ye i bɛna kɛ kojugukɛla ye awa i bɛna miiriya jugu de bɛ na a ko min ye 4e kalifi ye a kumana a ka livre kɔnɔ problème des temps modèle kɔnɔ a kumana a ko kojugu n'i sera k'a filɛ
o y'a sɔrɔ n'a bɛna adamaden ka hakili la tuma min na o y'a sɔrɔ a sigilen don awa a tɛ ka foyi kɛ mɛ n'a bɛ ka baara kɛ kojugu tɛ pilasi sɔrɔ i bɛ nana ye a ka baara min a bɛ k'a kɛ o baara nin bɛ sigi kunkolo kɔnɔ ni o hakilinata nin ale besoin don ka baara kɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ ale besoin don ka baara kɛ k'a ka lu jɔ ale besoin don ka baara kɛ k'a ka dugu jɔ ale besoin don ka baara kɛ k'a ka diinɛ kɔrɔta ale besoin don ka baara kɛ ka daha bɛɛ lajɛlen sabati donc o baara min bɛ kɛ ka daha sabati nin donc o yɔrɔ la sa adamaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɛ ka miiri mun kosɔn ka a ɲa kɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ a ko imam mahdi alayhi salatu wasalam a fana kumana a ko tiɲɛ don adamaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen a ka ɲi ka ala wele donc o ala wele nin a y'a yira an na min ye dugutilama seli min ye tahajudi seli ye an ka ɲi ka banba ka alaw tala wele min an ka sadr kudamul ahmadiyya burkina faso a fana tila tuguni k'a fɔ ko tiɲɛ don n'an sera k'a filɛ tahajudi seli min bɛna ka kɛ i bɛ wuli nɛnɛ na i n'a fɔ sura sanji nana mɛ mɔgɔ jɔlen tɛ bɔra aw cɛ ma ka na tahajudi seli jama belebele de bɔra allahu akbar allahu akbar zindabad zindabad sallallahu alaihi wasallam zindabad allahu akbar donc o yɔrɔ la sa min ye tahajudi seli ye bɛɛ lajɛlen kɛ ka bama awa i bɛ jama na i b'i ka so kɔnɔ longo lo i ka se k'o fɔ donc imam mahdi alayhi salatu wasalam a y'a fɔ baya condition 4nan kɔnɔ o tahajudi seli nin n'i bɛ jija kɛ i bɛ fɛn fɛn min ɲini alahu tala fɛ ale de fana bɛ kɛ i ka marifa ye bi lo na ale bɛ kɛ i ka kɛlɛkɛfɛn ye awa min ye kɛlɛkɛfɛn min maa tɛ se ka lɔ a ɲɛfɛ o le ye ka alahu tala deri awa mun kosɔn n'i mana wele dugutila ma ka alahu tala deri ko min na alahu tala b'o nɔgɔyaw bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ a ko min ye seli farida 5 ye alakira muhamadu mustafa sallallahu alaihi wasallam a kumana ale fana kan ka gwɛlɛya seli farida 5 aw k'o bɛɛ lajɛlen kɛ a waatiw ra mun kosɔn ka se ka alahu tala fana ka awa walada fana sɔrɔ ka se ka alahu tala fana ka nɔɔrɔ fana sɔrɔ ka sabati dusukun kɔnɔ a ko tiɲɛ don an k'a lɔn ale alahu tala fana kumana kuranna fana kɔnɔ awa a kumana a ko maa min y'i ale yɛrɛ fili maa min ye alahu tala bɛ maa fili maa min y'a yɛrɛ fili alahu tala fana bɛ maa kanda maa min fana y'i a yɛrɛ di ale alahu tala fana ma a ko maa min olu fana limaniyara fana olu ka dusukun fana awa o bɛ mafandiya ni ala kofɔ ye ko an k'a lɔn ko ala kofɔ dɔ bɛ ka adamaden ka dusukun mafandiya dɔw min ala wele nin ye dugutilama seli ka zikirilayi kɛ donc o bɛɛ lajɛlen ye fɛn dɔ ye ale de bɛ dusukun ka balo ye kumasunna fɛ donc o tɛ se ka fɔ kɛ fɔ i ka kɛ maa ɲuman ye donc e maa min kɛra olu kɛbaga ye awa a tɛ se suwasi fɔ sabati min ye daha nin ye min bɛ yaalala ale bɛ sabati i ka dusukun kɔnɔ ni i ka adamaden yɔrɔ ye donc o yɔrɔ sa adamaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka o yɔrɔ faamu mun kosɔn ka se ka awa o ta ka baara kɛ imam mahdi alayhi salatu wasalam a kumana a ko e mɔgɔ min i ka salo i y'a lɔn tiɲɛ na awa i ka wuli ka alahu tala bato a ka gɛlɛ i ma awa ka i ɲɛ don ala bato a ka gɛlɛ i ma a ko o tuma na sa i ka ɲi ka kuma a y'a fɔ malifuzati kɔnɔ i ka ɲi ka wuli ka alahu tala deri ka ala deri k'a lɔn e ala ele alahu tala b'a dɔn awa ko ne ka fiyɛntɔya bi hɛgɛ min na ele alahu tala b'a dɔn fana awa ne bɛ yɔrɔ min na awa ne fana bɛ suw fana cɛ ma dɛ awa ele alahu tala fana b'a lɔn ne ele alahu tala fana ma hinɛ ne fana na awa lon dɔ bɛ na ele alahu tala bɛ na ne wele ne tɛna se ka ban ka taa ele alahu tala ka weleli jaabi awa o lon nin na ne bɛ na kɛ awa fiyɛntɔw fana cɛ ma a ko o tuma na sa yanni n ka kɛ fiyɛntɔw cɛ ma ne bɛ ele alahu tala deri awa i k'i ka hinɛ suuru ne kan awa i k'i ka nɔɔrɔ sabati ne ka dusukun kɔnɔ awa i k'i ka kanu don ne ka dusukun kɔnɔ ne bɛ kɛ saga ni waati bɛɛ lajɛlen mun kosɔn ka taga ele alahu tala kofɔ imam mahdi alayhi salatu wasalam a ko e mɔgɔ min tora nin kofɔ nin na a ko siga foyi t'a ra fo ale alahu tala lon dɔ bɛ na ale alahu tala bɛ jigiri kɛ k'a di ele tigilamɔgɔ ma a ko ya rabi min ye alahu tala ka kanu ye alahu tala ka jigi ka di ne na aw bɛɛ lajɛlen ma min ye bato fana ka sɔn hɛrɛma fan ye an bɛ alahu tala fana deri bato ka nɔɔrɔ fana alahu tala fana ka o sabati anw ka dusukun kɔnɔ awa min tɛ awa an ka sadiri ka walada ye awa an sera k'o kumababa min tɔmɔ o le ye wasalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu